kili jigi fula be a folo dersu kono sisa Abdulqadir Jailani aya ka della keni jumaye shaytane ye ako ala ko wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin ala ko itigi ala batode ako ala ko cide nyere ma itigi ala bato fo sayakana ima ni eko bato binna ka bonneka nyaado ete alay e shaytane de ala ko ikala batode fo sayal ni nye fulana dersu temene dersu labay na nyinin kalu kono minye Sabit ibn Qais ani Muqisha ukaqisa unyagambirambolo Sabit ibn Qais anko ale de ye mogoye na ka musoko mbe sira fisru waliya yenka silamiya ko fe nche nte jogo shido ala dina ni jiya kola me amandi nduskunye ntafe kiden ko aye ika na aye furuna folo jumande ma ko aye na ko foro de ken ka furuna folo kiden ye Sabit ibn Qais wale ako muso maka furu aka na ko foro isaga ma muso nya ka na ko foro saga ma kiden ko Sabit ibn Qais ma ako muso imbila aye muso bila bo Sabit ibn Qais ka qisa ninde ntu nya faraka nko atumbe tama muso inofe abe bula nofe ka kasa nofe tellement que abe muso in kanu cide mbafo ate kabako Sabit ibn Qais ka kanu makata muso makaso muso tafe Sabit ibn Qais to oye Muqisa ani Bariratu de Muqisa ni Bariratu Muqisa fana seyden ka seba de Bariratu nunu fulatu nye jonde Bariratu e jomuso de Muqisa e jonke de ufurlen tumbe nyogom amba Aishatu ye Bariratu sa ka kan horonya tuma male kan horonyara akonne kera horonye ncheye jonde nette sika to abolo ne bin ka furusa ndese ka to abolo Muqisa nana chide ma ko chide ka kuma muso infe ko muso in ka to ale bolo ko muso in ka de alaya kana ka furusa chide nye muso wale Bariratu wale bo ako Bariratu ako sagi katika chema kana bo abolo to abolo ako chide iye nyamariya de wa ube delili de do Allahu akbar parce que sego fule ni chide nyulu nyamariya minna o tu sagola suwate uye wala har no o mandu ye jako be kede ako yi nyamariya de wa ube delili de do a chide ko nyamaraliti de ka nyini fede do delili de do ka nyini fede nyamaraliti de nya nyini fede awa ko ni nyini fende do ya nyini fede ni delili de to ntala ntafe aya ka furusa bo Muqisa be muso fe ko jugu Madina ni muso be bolola abe tama no fede ka bola no fere abe kasi fo bombo sibe nyigi muso kanu bolo ciden ko abbasuma ako ema Muqisa ka kanu ye kata Bariratu ma kasoro Bariratu tafe wala waye Muqisa ni Bariratu de donc Sabit ibn Qais taye de koni ntafe parce que ce ka jugu ntafe donc ciden ko Sabit ibn Qais ka bilan ninka kan na ko foro sagama mais min ye ka bola no fe ka kasa no fe bo afana ko ate cheinfe furu bora no nyogonche waye Muqisa ani Bariratu de antum be nyogo hakli jigi no na bon ko wa nyininkali do bora gabo ko muso ka fara ɲɔgɔn kan ka séminaire kɛ o séminaire ke to a bɛ kɛ yɔrɔ min ticket de bɛ ta n'i bɛ don ka taa séminaire waajuli lamɛn i bɛ ticket de ta wari de bɛ bɔ ko tuma min o fɔra u ye ko olu ka laɲini wari in na ko olu bɛ wari in kɛ ka siège de louer bo ani fana ka mani ka misiru ni madrasaw dɛmɛne wari nye ko o bɛ cogo di bo ni masayila min filɛ nin ye
doni ke bo ka kuma caman bala yala mogo lakala baga qur'ana la ani aqidaw la ani halalaw la ani haramu la abe daga ka saramina ka wari mina wa bonna yasru ebe yuromi ka mogo lakala ku waju ka muhadara ku ye akeri ka fardo ainu de ni ede make mogo shite sure min bake ni fem min kera mogo ka fardo ainu ye ate daga saraka mina wala ebe mogo la kala de ebe ka muhadara di fude parce que kera e ka fardo ainu de sarate mina wala mais na ya soro yoro min mogo la kala li qur'ana wala halala la haramu la aqida wala amake e ka fardo ainu ye mogo chaman de be mogo la kala fardo ainu te eka fardo kifaya de do bo ikasar limi kuma nana wala dole ke bawo bolo do ko be daga ka saramina do ko te daga ka saramina me ka kuma surunya mbe kuma surunya ni Muhammad Lamin Sinqiti ani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yemi subantiya Muhammad Lamin Sinqita diwal bayanu kono ittabu man la ashalukum ajran wa huwa min al-muhtadin ni aya la suratu yasin kono ni ewa mu'mini do ko ayitu mo ko mogo min mawu ɲinin ka sarala a bɛ kanda sira de ka fana Mamadou Lamine Sinkiti tuma min a ye nin aya tafsiri wa ko cidenw ka tugubagaw fana kan ka kɛ nin cogo de la ka diina lase ka mɔgɔw lakala diina la ka mɔgɔw lakala aqidaw la ka mɔgɔw lakala halala ni haramu la u kana sara min na a ko cidenw ma sara ɲini cogo min ciden bɛɛ b'a fɔ de ma ashalukum alayhi min ajri in ajriya illa ala Allah ciden bɛɛ bɛ nin de fɔ donc a ko cidenw tugubaga u ka kɛ komi cidenw ɲɔgɔnnaw de u ka diina lase ka mɔgɔw lakala mɔgɔw lakala aqidaw ni halala ni haramu la u kana sara min na a ko de kaɲi o de dafalen don o de b'i ka baraji dafalen d'i ma lahara a ko mais a t'a bali n'a y'a sɔrɔ muhadarakɛla min ou bien mɔgɔ kalanna min ou bien mɔgɔ min bɛ mɔgɔ kala aqidaw la ani halala ni haramu la a ko n'a y'a sɔrɔ e ye haaju tigi ye darura b'i la se t'i ye bon e k'i ka waajuli ninnu ka muhadara n'u ka kalanniw kɛ ni ala ye bon ni sara min dira e ma o la baasi tɛ i ka i k'a minɛ mais e k'i taw kɛ ni ala de ye mais ni wari min taara k'a d'i ma pour i fana k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye i ka diɲɛ ɲɛnamaw n'i ka diɲɛ kow la baasi t'i ka i k'a minɛ baasi tɛ ka i k'o minɛ ni daruratigi de ye haajutigi de ye an ko a ɲuman ye dɛ i kana sara minɛ mais n'i ye daruratigi ye i ye haajutigi ye bon gouvernement tɛ e sara komi jamanaw dɔ bɛ cogo min ni bayitul mali tɛ yen ni waajulikɛlaw bɛ sara karamɔgɔw bɛ sara bayitul mali minnu na o tɛ ni fana y'i ka mɔgɔ lakala minnu kɛ aqidaw la halalaw la haramu la muhadaraw ni mɔgɔw ye wari ta k'a d'i ma darura in kosɔn haaju kosɔn i k'o minɛ baasi t'o la n'a y'a sɔrɔ i dusukun karasira ala ye a tɛ fɛn nagasi ka baraji ma fana lahara mais e kan'i ka waajibiw de kɛ ani ka muhadaraw ani ka mɔgɔ lakala aqida ni halalu i kana kɛ nafolo in de kama kana kɛ nafolo in kama dɛ ni e fana ye o kɛ nafolo in kan ne ye fantan de haajutigi de ne bɛ waajuru kɛ n bɛ muhadara minnu kɛ n bɛ mɔgɔ lakala minnu kɛ ne b'a kɛ ni wari ɲini laɲini de baraji tɛ ye lahara e bɛ don ayaw kɔnɔ baraji tɛ e ye lahara sara tɛ e ye lahara de u ye min ta yɔrɔ min Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ɲininkara ɲɔgɔn na ko mɔgɔw a bɛ daga i ka wari minɛ ka hiji kɛ n'a ye mais a ko a tɛ daga i ka hiji wari kama différence bɛ n ye wari minɛ k'i dɛmɛ n b'a kɛ ka hiju kɛ ala kama n ka wari minɛ k'i dɛmɛ hiju in kɛli la ko baasi t'a la mais mɔgɔ minnu bɛ taa hiju yɔrɔw la ni ka taa kun ye de n ka hiji mɔgɔw ye de pour n ka wari de sɔrɔ a ko e ta tɛ bɛɛ bɛ hiju min kɛ baraji t'i ye wala hari ni mɔgɔ min fana ye haajutigi ye e k'i ka diina lase kɛ ala kama k'i dusukun kalasi o kɔfɛ n'i m'a kɛ wari in kama ni wari min nana d'i ma i y'o minɛ baasi t'i ka t'i baraji nagasi mais ni e y'i ka waaju n'i ka muhadara n'i ka fɛnw kɛ wari in de kama sara t'i ye lahara sara t'i ye lahara nin faamura wa n'i ye haajutigi ye i b'a minɛ mais a ko Mamadou Lamine Sinkiti ko mais n'i ye setigi de ye se bɛ e yɛrɛ ye wasa b'i ye yiriwali b'i ye se b'i ye i kana wari minɛ mɔgɔ la dawa la
ni sebe e nafolo tigide e se tigide kana nafolo mina mogola dawala ika dawa ke alakama ka rasul alakama ikana nafolo mina mogola afamura mahamud lamini sinkiti ani shaykhul sirabu intemiya nin kuma la ye jabu mindi o yeninde donc ni haju tigide ika dawa ni ka conférence ke alakama akelen ko fe alakama nafolo min be di e fana ma ki yere demenay ube kam misiru jona ube madrasa jona e basiti kaminalila adagara ikamina ni bi yere demenay dina ko de la ni e ka dusun kala sere ka wajuru kera ala de kama umake worin kama basiti ka ikamina ki yere demenay ka dina ko la mais na ya sor e ka wajulu nunun ke pour wori inde ka soro sarati yalla gara ala kan kisikantan bon ko hari benyani kalimin be ko be ta yoro de ta ka conférence ni muhadaraw ke utena misiri konona no ko demsenu chamante ta utena misiri konona una Cheikh Salih Fawzan ni karan ni nyogona mogo do kulu farala nyogon ka ke groupe ye u be yoro uta kata conférence kun muhadaraw ni kalawun ke ako kalawun nyumani muhadaraw ka ke misiru de ko conférence ni kalawun ni muhadaraw u ka ke misiru de kono ciden nye akadina lase beke misiri de kono seyba utabina watabina salafu salim munun temena ukadina lase yoro no kanyogon kala yoro anu ka muhadara yoro misiru de do donc mugo kana misiru kono muhadara ni conférence o kono ke misiru kono o yebbe jenye be kana misiru kono o de kanyi kateme kata kerefelauna ni kata yoro ulwe barika be misiri tala hera be misiri tala kateme yoro luwele nununka parce que misiri ta de lesiri o de salafu katabulo bon ko o kanyen kali fulana ko salli tile fulana salli do akera mini salli akera la yakantige salli tile fulana muso beta ube boso kono kata yoro wula tulenke yoro fana la kafara nyogon kai ube wajiru ke ube chiatiru ke donkilu dobe ke ube chogodi bon lesiri la folo mogo kana nyina lesiri doko obe qur'ana aya ne hadisa kono muso ka kola ala ko wa qarana fi buyutikunna akum muso ka sabati sode kono ni nyel lesiri do de mo si kana nyina ningo folo muso ka sabati yoro yi ka sode kana boy ka so kono ko beta yoro were kele fulana ciden fana ko o buyutu hunna khairul lahunna tuma mi ciden ko kana ala ka jomuso la tamnu ima allah masajid allah akwa kana la ka jomuso mpali misiru nali made me ukaso kono na de kanyuma kateme yorobeka misiri salli ni ciden ko miso ka salli ka so kono akanyi kateme misiri salli ko minyi ala ka farda din toye tilonka yerodo ika so kanye so kono na de kanye wa ube kata tilonka yerola de ika so kono ma muso ka sabatu ka so kono kele fulana nisonja min fora ko akake salli do muso nibe hari nisonja ni doni ke ba ko dagara muso ka jembe fo yere damani nyogonche ni chetu nu nyogonche wali chetu kamme dama be la yoro saba konyo muso dama be se ka jembe fo ube doni ke ba ko hadisa don nana ni ewa ikam mugo do mena tungala anana inni sonjara muso be se ka jembe fo la kan nisonja sabana salido ni mison ni sonjara ibe se ka jembe fo mais ayo abaka ka sode kono parce que Abubakar Siddiq tumami anana demisen o yere demisenu de kanka kede anana demiseni bugotigini fulala ciden ka so kono ubake ka donkili dake ciden dale ka birfini biri akunna Abubakar nana ko abuge ciden ko Abubakar toye jamakulu be salli baw bolo ni nyam fana salli donde est ce que tumbe bedde de kono ciden ka so kono
muso hari ni be nisonja muso dama aka so kono abe jembo fo adamai salli nisonja me ka boko fana la muso ka bola kata yoro wuluye ewa kata ewa ngaloni ewa haramuni halala nyagambe kata ngaloni tinya nyagambe ote bede haramuni halala yemunye au be qur'ana kala au be wajuru ke donkili beda halala ni haramu ma nyagambe tinya ni galo ma nyagambe au be ciden ka hadisa ko be qur'ana ayo fo au be ciatiri bola haramuni halala ma nyagambe ba Sheikh Salih Fawzani nyinin karanni na bombaji nyinin karanni na at-tamsiliyati yala ciatiru an ka dawai kunona la dawai kunona nan ka conference no feuna ka ciatiru ke pour kan mo ni sonja kula yelo be cogodi ibnu mbaji ko min ye ciatiri boya ko ya haramu wengalonde ako ciatiri yengalonde ate be mo ka ciatiri ke dina lo wengalonde Sheikh Salih Fawzani nyinin kara ko dawala do ba fo ka ciaturu ni feun ka pour ka mo wele ako mani haju dawa tawqifiyya dawa ke chogo kana ke chogo la ke chogo mi masabati ako wasailu dawa laysa tawqifiyya mana sira munum beske ka dawa lashe o sira datugulente sira be na bese ka dawa bese ka lashe nai ambota me dawa ke chogo tawqifiyya sira we misali la ako micro munum fuleni nunun tunte ciren tilela mais dawa lashe bagawtewa basi to wulu lan ko wulu utiliser arajo tunte ciren tilela ka kuma arajo la pour dawa ka jense basi to wulu la ka yele mobilu ka kata dugo do wele kata tawhidi foye wotu be ciren tilela wa ibe se ka yele mobilu ka kata dawa ke basi to la telephone whatsapp munu fulena mbolo sisa wotu be ciren tilela wa direti munu fule be deresu ka beta direte wotu be ciren tilela wa adagaran kan nunun ke basi te nunun na me dawa ke chogo ye tawqifiyade cire na ka sebo no sarafu yo mingo ibe da odela ako cire madawa keni ciatiriye sebo madawa keni ciatiriye sarafu site minye dawa keni ciatiriye ako tebe dawa ka ke ciatiriye madrasa wala ubeci wa dem fo fara nyugon ka ciatiru munum bo tebe ngo bakar abu jaydi aye kitabu dilannin kaw ate musiliya aye kitabu de dilannin ka ciatiri a haramu yali bakari abu jaydi aye kitabu dilaka mogo ko kitabu nyini ko kalake donc ciatiri te be dawala dawa ke chogote cide ma dawa ke ni ciatiriye sebo ma dawa ke ni ciatiri boye awa tabi na sarafu salu site minye dawa ke ni ciatiriye ate be dawa ka ke ni ciatiriye anasiri donc liu Sheikh Salih Fawzani ko ate daga dawa ka kene anasidi donkilu cide ma dawa kene donkilu ye sebo ma dawa kene donkili dawye sarafu salu ma dawa kene donkili dayo ma dawa kene chatir boye nonun te be dawa kono nana sarafu ye dawa ke chugumi ba ka chodela wala kanyi ni kan fulana min funa fulani nye muso kato ka so kono ka bokata yoro wula ko sallido au betanni sonjani e wa feunke ko were de be bola ni etara silamiya ta chogo nyumana mo were be ta teta silamiya ta chogo law ni eye yere korosie ini wali chema nyaga mini wali chema ke chogo dola mo were mi munum be tay jama de do da yelele do be beye o be se ko kewa Allah soso ni haramu de be yogulula muso kanu ke na be ni sonja ke ko salli donde de ayada akadu kono na ka so kono na ha ciatiri kiri fora wuye sisa fo togoro ko ciatiri kiri mu ciatiri kiri fora wuye ciatiri haramu de ngalondero ci don ko waylu lillazi yuhaddisu alqawm fayakjib li yudhaka bihi alqawm waylu lahu ci don ko halaki be mo min be barobo puru kam mo la yele ibe galontige puru kam mo la yele ci don ko halaki be janga kata de biye ngalonde do Sheikh Bumbaji ka jabu kono na koy be se ka dawa ke ala kote ciden kote Umaru bin Aziz kote Ali Hassan Basari kote nin Shayba kote nin Tabina kote nin Salafu kote ka kuma la sage ka kuma la kale e be se ka dawa ke ni o chogoye me ki yere ke Umaru ye ki yere ke komi Umaru ube ka ciatiri bo ki yere ke komi Umaru bin Abdul Aziz akube ki yere ke komi Ali Hassan Basari ube ki yere ko afo ni nyangalonde
akote beye oyen galonde otepe ebe seke ka dawa ke ka qur'ana de ala kote ciden kote umaru kote umaru bin khattab kote umaru bin abdul kote abul hasan basari kote ni salafu sari kote akobi ka kuma ude lakali me yikani yere ke mo goyte mo gominye ununu nyen galonde nonun tepe kwambalma do ko sharia bara dan fara jumambe halala ne haramuce ko arabu ba fo simisara ba fa ma simisara munye kabila mo ne kiliyawu katama kilawu ni ewa minantigu ni nyogonce simisara yode kilando nana nebe ni minanyini e ko kilama ni mina abe soro ko marasa min bolo ne ba no mba yorodo kila inta yorodo iko ne ba soro yorodo mbe bilinye ambeta me an fana ka bara de yen ninye de ne be tama minken ninye ka bilinye kata ne ta ke fude nan tara ni kan sagona mina isoroye iyasa ewa mina duseni ibe keme dine made niye sanike duseni be keme din fanama na konjina na isonna bashi talake ni bilala nya ye fereke ayika keme jate ka di mafo itala ube keme yerete ni koni be bilinye mbeta mina nyoro irila me niye mina isa ne taye ninyede ibe nindine made abenaka ako ta yoro irena ninye sanike iye hake menfo njena na embo dima ni tara yoro irala aye minansa aye abenna mina ya dima fo itila ninde halala yoro ninye ni kilianche ini minantigi fanache iko minantigi uma ambe ewa kilia undo ika mina minfile ninye mogo munumbe ninsa kachaya nebudo nuna na mbe bilunye kana me nu ye sanike mbe sarade de ndo bilali unye kana nu ye sanike mbe sarade de akera iko duseni ntaye keme akera saye hake do fa benaka minantiku ko basitala akunini kila nana na ye sanike duseni nyere benindima nebe duseni fere wakele de duseni na ya ta wakele ne yere ka wakele nya keme nya dima duseni nini eminantigin benanina ini kiliya minana aye ewasanika bolo kiliya ntara abenna keme na aya bo aka wakele na ka dima itado foitika ube amabe wakele keme na awa iko nini kiliya nana na ye sanike ni wore hake ibadi nemade mfana ye bilali minke anye kana ko basitala ako nini kila nana na ye sanike ye hake min fonje nana imba dima donc nini abenna ninka nini kila nana na ye min dima abenna minka ya dima foitika bon ninde ya ataka lenye ninye chinyai galonte nina nindakara galoma yoro ye munyesa ebe bila kilanye kilante minam pirido minanye wa kelende bo eni minan tigide bennen balasa ni mu kila minana minan minye wa kelenye keme fula be faraka parce que e bilalanye kilanto kalama keme fula be fara wa kelen ka kila imbe minan inta wa keleni keme fula kasur minan priye wa kelende me eni minan tigi bennala ni ne bilana mugo nye ni nye bilala mugo nye nta faraka de kilanto kalama aye eye mugo minye dro mina avec keme fula faraka kila nyana mina inde priye wa kelen keme fulai me ja mina priye wa kelen de emin bilala nye ode keme fulai faraka kila into kalama ninye jamfai eni minan tigin be jera ka kilian jamfa ninde be ninye ngalonde ninye jamfande ninde tebe ala wala adu yere be yere emin bilala kilian yere ni minan tigi be se ka kele yere parce que adu be ni bilalanye iba soro minayin wakele minantigi be keme de soro ala wakelen kala lebe keme de soro keme fula daraka kilanto kalama ni o chayara minantigi yere nye koro yere ye tono soro katemeneka kelebena anya chamanye ambe na keme fula mo ne sika keme fula be dima koy be keme de dima
ayi benkando ibin tadi de kele be wuli parce que ki minantigi ya ye tono min sura le mo nyogona so aw yere be kele ke folo bo fengo fen fana bena ni kele islamo no nyogon choro nyogon sama sanni ferela silamiya saraya o interdit donc wala ko seria haramu yoro yeninde wala nate ko je ya ni be galon tige bo ube hari e wat terrain fule do terrain fule sira ube so fule munum ba ko seria la do tigi ko terrain tigi ko akone ka terrain a fere million duru ni a fere million duru a 5% minye abe jate ka dima ni ndone ne ben nyogonche me terrain dira e ma million duru e tara terrain fere kilia ma million woro ye million imbila ka ya mina ka do ka jifa ko ni million duru inana terrain tigi ma jamfante ni nyawa kila nyana e wa terrain tigi ndo ko million woro bo terrain tigi nyana e tara terrain fere million duru de ka komiso be dima ka sore tara fere million woro ni nye jamfande nin tebbe nunu de agaloma yoro nunu tebbe nunu bina ni mankaunde anya nyogona ye doye ewa million nani de aleye o dikiliam ale ka katire umbe fere million nani kokseri tara fere million woro aye million fula do aka jifa kono tere nunu problème boraw ka kola kilia ko sisa comme papier nyana mama soro tere una problème yera wula ayenne ka wori sagma adon nana ne yere dema umabbe unana kuma la nefe a terentigi ko akonne ye million nani de mina tere nununa a kilian ko million woro da nyude ewa ikachi dem ko kiserem awa ko masenema kele woni lawba mamuli ko kiseri ye million fula indu ewa terentigi ko nebe ka wori mi sera ne man ne ko akin ka tere un fere million nani de anana million nani de dinema nebe million nani de dima million fula masenema predi manawa manka manawa donc nunun de ya jamfa ma yoro na galon yoro ye nunun te biala subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk akili jigi fula be folo dersu kono si sa abdul qadir jailani